An balimaw, an ni ɲakuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali ale ni Burkina, o filaw kɔni jɛla k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka kɛlɛbolo dɔ sigi. O kɛlɛbolo in kɔni, u yɛrɛ ka fɔ la, olu m'a sigi jamana juguya kama, olu m'a sigi jamanadenw fɛnɛ juguya kama, nka olu kɔni ta ye yɛrɛ lakanala ye ka kisi banbagaciw tɔɔrɔ ma. Sabula n'i y'a jateminɛ, ni san 3 laban in na, fagali sugu bɛɛ de bɛ ka da olu filaw kan. Nin kɛlɛbolo in kɔni, ale dagayɔrɔba o bɛ Jene ale ni Koro cɛla la. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye a bɛ kunɲɔgɔn 2 ɲɔgɔnna bɔ, Yefuge denmisɛnnin min kɔni fagala Fana, fanga tigilamɔgɔw ye u tɛgɛ da sigalamɔgɔ dɔ kan. O y'a sɔrɔ sɔn'o cɛ, Yefuge denmisɛnnin ba ale kɔni kun ye tamasere fɛn fɛn di, o bɛɛ taara bɔ nin cɛ in kan. Hali ni o fɛnɛ tɛ, ko a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna fɛnɛ bɔ, fatamuso dɔ ni a den, olu fɛnɛ fagara fo u ka so. Mɔgɔ min fɛnɛ sɔrɔla ka tamasere di o tigila o fagabaga in kan, o fɛnɛ bɛɛ taara bɔ nin cɛ kelen kan. Nka cɛ in yɛrɛ kɔni ka fɔ la, ale kɔni ye Yefuge denmisɛnnin faga, nka ale kelen kun tɛ, ale ni mɔgɔ wɛrɛw de kun jɛmakan don. An ye mun sɔrɔ nin kɔfɛ, an n'o da aw tulo kan. An balimaw, ni kibaruya in de kun b'an bolo. An ni ce aw ka tulomajɔ la.